ni ala cɛ ni ye kolokole furu tɛ furu ye n tɔɔrɔlen ninnu si so kɔnɔna la. What's patron? Ne bɔra an ka dugu la quoi, n bɛ ka n kɔrɔmuso de ɲini ko Sitan. E bɛ k'i kɔrɔmuso de ɲini yan? Awɔ. Sitan. Bamakɔ yan? Awɔ. E bɔra dugu jumɛn? Ne bɔra Siribala. Siribala. Awɔ. E nana Bamakɔ yan k'i bɛ k'i kɔrɔmuso de ɲini. I kɔrɔmuso bɛ fan jumɛn fɛ Bamakɔ yan? A bɛ Bamakɔ de kɔnɔ yan nɔ, a bɛ yan yɛrɛ de kɔnɔ. Ne kɔrɔmuso bɛ yan nɔ. Village. K'a yɛrɛ village aw yɛrɛ. Bamakɔ ye cogo di? E ni duguba lahaw la nin k'i bɛna i kɔrɔmuso ɲini. I bɛ n'i kɔrɔmuso ɲini nin duguba la. Bamakɔ ka mun? I k'a dɔn de a bɛ bɔ kin jumɛn de la? Ne t'a ka kin dɔn, a kɔni Bamakɔ yan. E t'a ka kin dɔn? Awɔ, ne t'a ka kin dɔn, a bɛ yan. Sitan a kɛra cogo di? Mun de bɛ i ɲɛ bɛ mun de la? Sitan e ni ala cɛ dugu bɛ jɛ e tɛ se k'i furucɛ fo, e tɛ se k'i da wa ka ne fo. Sitan dugu bɛ jɛ e tɛ se k'i da wa k'i furucɛ fo. Sitan e ni ala cɛ i tɛ miiri dɔɔni. Sitan e ni Alahu Taala cɛ e k'i ka sokɔnɔna lajɛ. Sitan e ni ala cɛ sabali sa. Mɔgɔninfin i bɛ se ko la i b'i tɔtɔ dɛ. Walayi. Mun mɔgɔninfin ko de bɛ yan nɔ? Mun kelen pe de kɛra k'i bɛ kuranɛ jigin ni tɔgɔ ye? Sitan i miiri dɔɔni sa, e k'i ka sokɔnɔna lajɛ sa Sitan e ni ala cɛ. N'i y'a tile jɛlen sokɔnɔna ma jɔsi kuma tɛ k'a furan. Hali mɔgɔ dara nin na yɛrɛ i tɛ se ka sugu ɲuman kɛ nin na. Bi ye ne ka sokɔnɔna tile joli ye a tɛ jɔsi. E bɛ tile a kɔnɔ? I bɛ tile a kɔnɔ? A jɔsira a ma jɔsi mun de bɛ s'i ma? Hey, furu ma se mɔgɔ tɔɔrɔ ma dɛ. Ne tɛ tɔɲɔ dɛ. Furu tɛ furu ye k'a fɔ k'i bɛ ne yira diɲɛ na. O tɛ kɛ ne la dɛ. Depuis ni sisan. Bɔ i ka t'i ka baarakɛyɔrɔ taga la n tɛ kuma caman fɛ. Ayiwa, baasi tɛ. Fantan furu yɛrɛ de tɛ ɲa ni kuma caman tɛ quoi. Ne m'a dabɔ kɛlɛkan ma koyi Sitan. Furu de bɛ e ni ne cɛ. Jagoya ne kan ka tiɲɛ f'i ɲɛna. Ni ne ma da wa ka tiɲɛ f'i ɲɛna, jɔn bɛna tiɲɛ f'i ɲɛna? E ni ne fila de bɛ so in kɔnɔ. N'i bɛ se tiɲɛ fɔ la, i bɛ taa tribunal de la. Ni tribunal t'i bɔ i bɛ taa Bamakɔ misiriba la. I tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn tɛ ne. Ayiwa yafa n ma. Ne bɛna fɔlɔ n bɛ taa baarayɔrɔ la. O fɔ kun tɛ ne ɲɛna. Ala ka se ni ɲuman ye. Taga. N'i tagara i bɛ segin ka na kalaman sɔrɔ ɲɛ yan nɔ. Nin furukolonden yɛrɛ de nege foyi tɛ ne Sitan na tuguni. Nin furu in tɛ yan. Walayi ne b'a sa. A ma fɛn kɛ n na dɛ mais furu in nege foyi tɛ ne la parce que fantan furu filɛ kɛ ani dusukasi de don. Ni min farati fantan furu la furudimi min faga fu. Ni furu kelen ta ni ne sigira nin na i ka daji tun kun. I taga cogo min na i bɛna sɔrɔ ɲɛ yan nɔ. A lajɛ don o don e de bɛ saki ta k'a gulon i kɛrɛ la k'i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la. Hali dɔrɔmɛ kelen i t'a bɔ k'a di. Kɔngɔ bɛ ɲini ka mɔgɔ faga ko e muso ye ne bɛ e lamɛn o la minnu m'a di ne ma dɛ ne t'olu de nɔfɛ. A ka numéro di quoi? A ka numéro sɛbɛnna ka di yan. I bɛ se ka ɲɛ ma k'a wele n ka se ka. Baasi tɛ an bɛ se k'a wele. Awɔ. Bon ni kɔni ɲama tɛ Bamakɔ yan koyi. Ɲama tɛ yan. Ɲama tɛ Bamakɔ yan dɛ. Ɲama n m'a don i b'a wele. Yan ta in na kɔni. Fɛn bɛɛ wariko ye dɛ. Yan bɛ n terikɛ.
Oda ka numero anga mo ya seba ngadia ko ni sira ko ngawe aw Allô? Ah, Anjene ba? Allô? Ça va? Ede sitaya. John Nedu. Tellement tili. Ah, mune be. Dogo ke dole men kerefe ane. Fago. Ne telman bulla yo ka to ko e fago. Ne bora ka bulla. Awo ne ba don dogo gere du. Ah, okay, problème tala. Abe tout d'Afrique la ora la. Voilà, ne woni telman bulla e. Ko ebe fan men. Ne be balala bugudi. 4e koro kerefe. Ah, balla buba. Aw me balla buda aw 4e koro fambe. Eta ji jemand do be na usire do la ka jodal. Awo problème tala. Amageti. Canson. Okay, problem dala. Padro sira nyama kan takabla ya Nyaw de tinyarawo. Kadi. Fago. Je ko ya nyama ta ngoi ni moto taxi. An fana be kani boli yani. An fana ngan taso. Ya ko mo. ona tara ba wa An ko ni sira ya. Abe nga wad na mare. abadi Ha? abadi Ah, hata. Ayalla. oh yalla Wala ne te so sisan no mais aw be se yoro yoro ame ɲɔgɔn kun bɛ yen nɔ wa I y'a faamu ok merci problème t'a la Allô baby ça va calme we dangaden o bɔra koyi barika t'a la koyi nin ye sarakaden yɛrɛ de Ayisa kana dimisa ni furu kelen ta ne de b'a sa ne de bɛ nin furu in sa n bɛ taa sigi I kunna I bɛ n fɛ n b'i fɛ o kuma tɛ cɛ o walahi je t'aime I m'a dɔn diɲɛ furu ka di sa I b'a dɔn ko fantan furu yɛrɛ de tɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la nin furu kelen in tɛ ne si ta mɛ nin sa n bɛ taa sigi n diɲɛ mɔgɔ kunna Fago. no Ita yoro min fo yante ya. ama laje An ba laje ya. itu sagi bala Fo tala. Na ta de. John Nedo aw ye jɔn ye Fago ne balimakɛ nana koyi Ala ne balimakɛ nana koyi a ye don nse somɔgɔ telimantigi e ka wari dir'i ma Ah, ko wari t'a bolo dɛ. jole don Bɔra yen ko wari t'a bolo. 200 don. Bɔra fa lajɛ. oh I kame Wala. Fago shagi bila so kɔnɔ n bɛ n ka yɔrɔ tɔ labɛn sa n b'i sɔrɔ yen Ala ne ye mun kɛ Ala la sa ninnu fana sɔnna ka Fago bila ka na ne si tɛ n fɛ yan nɔ nin wagati in na Ala nin bɛna ne ka ko bɛɛ de tiɲɛ n bolo sisan Fago n ye ji sigi ɲɛgɛn na t'i ko I ka n'i ka fini falen awɔ
Nunu filɛ de ka fago bila ka na ne ka yan nɔ. M'a dɔn nani bɔ bɛ mɔgɔ sɛgɛn. Aw t'aw de degun bɛ ne kan ka furu kɔnɔna la. N'a sɔrɔ n kelen don sisan n bɛ se ka n ka furu sa yɔrɔ min ka di n ye n bɛ taga. Mais ne balimakɛ nalen ne kan est ce que ne bɛ se ka nin kamalenkɔrɔba in ta ka yala ne wa? Ni n ko n bɛ n ka furu sa fo n ka miiri ale de la. Den dun tɛ. Ne sitan tɔɔrɔ la sa la. Mais nin furu in tɛ a. Wallahi ne b'a sa. Hali ni fago bɛ yan furu in bɛ sa. Ayi i jɔ. Ayi fago tɛ se ka to yan nɔ. N ye fɛɛrɛ kelen sɔrɔ. N b'a bilen ka sigi fago tɛgɛ. A jara ye o a ma ja o wallahi a bɛ taa. Wa a bɛ taa ka sɔrɔ hali a m'a dɔn ɲɛ kan wa a m'a gɛn fɛnɛ. N bɛ koda nin kan yan nɔ. Ne ni fago tɛ se ka don da kelen fɛ. Sitan kura. O ɲɛna yɛrɛ. Somɔgɔw dun. Baasi t'u la. N'a ni buwa dun. Baasi foyi t'u la. Yen mɔgɔw bɛɛ. U b'i fo. Sitan nin dun. Baasi foyi t'u la. Kɔrɔkɛ nin bɛɛ bɛ yen. Baasi foyi t'u la. O ɲɛna yɛrɛ. Ne ko Kaja dun a ye cɛ sɔrɔ a. Ale ka cɛko gɛlɛyara dɛ. A ye cɛ sɔrɔ ne yɛrɛ na kuma. A ye cɛ sɔrɔ nka furusiri de tun kɛra kɔɲɔ ma kɛ fɔlɔ. Ayiwa. O ɲɛna yɛrɛ. Baasi tɛ yen kɔni. Baasi foyi dugulamɔgɔ bɛɛ k'u b'i fo. Bakari fa. Buwa Jara ninnu. K'u bɛɛ b'i fo yan. Ko n y'u ka foli min. Ne ko e yɛrɛ nakun ye ko jumɛn ye yan nɔ dɛ? Nakun kelen jumɛn de b'e la yan? Buwa ninnu ko n ka na yan. Ko Buwa Jara ko k'ale yɛrɛ a ɲɛfɔ ye. Ko n ka na Bamakɔ. Yaasa n ka se ka dɔɔni dɔɔni ɲini yan. Ko n'o kɛra n bɛ taa olu dɛmɛ n'o ye. Sabula samiyɛ banna. Mais n'i y'a faamuya i bɛ taa baara de kɛ ka na ni wari ye. I bɛna luwanse de ta wa walima i bɛna si ne fɛ yen de? Ne bɛ fɛ k'o yɔrɔ de dɔn. A fɔra ko n bɛna si yan de. Ayi an ma bɛn o kan u filila o yɔrɔnin na u ma sɔn k'u jɛya aw ye o yɔrɔ la. N bɛ tila sisan n bɛ taa so ɲini i ye. I bɛ taa luwanse ta. N'i ye baara kɛ i bɛ so sara. N'i ye min sɔrɔ kɔfɛ i bɛ taa n'o ye village la. Ni n se kɛra dumuni don min na k'o d'i ma a fɔra a banna. N'i ma dumuni yɛrɛ sɔrɔ salam fatiya. I ye n ka kuma mɛn yan. A doni bɛɛ tɛ se ka bila ne kelen. Dugulamɔgɔw ko k'u b'i fo. K'u bɛɛ b'i fo. N'u ka foli mɛn. An ka ɲinɛ ɲɔ u ɲɛna dɔɔni dɛ. E dun natɔ ma na hali ni ɲɔni fitinin ye Fakɔ. Ɲɔ ma se o ko kasa bɛ ka ɲɔ se ko n ka na dɔɔni kɛ yan fɔlɔ. Aw bolo k'an bɛ daga sunɔgɔ de la Bamakɔ yan nɔ. Bamakɔ sigi t'o fɛn ye koyi. N'i bɛ Bamakɔ kɔni i ni ko de bɛ ɲɔgɔn na dɛ. N kɔni y'a f'i ye cogo min na i b'i hakili to a la o kelen de don. Ne segi to n fɛ yen dɛ tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ segi to n fɛ yen. N y'a faamu. Don o don problème dɔ bɛ ban dɔ bɛ daminɛ nin yɛrɛ ye kɔlɔkɔlɔ ye. N dɔgɔkɛ filɛ nin a nana ka bɔ village la k'a bɛna tile 2 kɛ yan nɔ nka n y'a f'a ye n k'a tɔɔrɔ tɛ yan dɛ n bɛ so ɲini ka d'a ma a bɛ taa luwanse ta ni n se kɛra dumuni don min na n b'o d'a ma n'i ma dumuni yɛrɛ sɔrɔ salam fati a bɛ taa dumuni san kare kɔnɔ. Sita a tɔgɔ. O tuma n t'a sigilen kɔrɔ e tɛ se k'a ɲininka ou bien aw tɛ ɲɔgɔn ka kan de mɛn kana na ne tɔɔrɔ dɛ a sigilen filɛ nin. Ça va? Ça va. Baasi t'i la? Baasi foyi t'u la alhamdulilah. Baasi t'u la. Ɲuman sera? Ba. E tɔgɔ? Ne tɔgɔ Fakɔ. Fakɔ. An ka dugulamɔgɔ? Baasi t'u la. An fana b'aw. Baasi foyi t'u la. Baasi tɛ. Ɲuman sera? O b'i fo. I ji d'a ma a y'a ko. Olu t'i ka sira n ye kuma min f'i ye dɔrɔn a banna a tɛna to yan de. A tɛna to yan? A tɛna to yan cogo di? Sita i tɛ sabali dɔɔni. Ni nin ma to yan a bɛ taa yɔrɔ jumɛn? O ma i balimakɛ tɛ yan? Kana na ne tɔɔrɔ dɛ kana na n tɔɔrɔ n tɛ kuma caman fɛ e balima wa ne balima e ka bɔrɔbilen juru tigɛ kun i somɔgɔ de don wa kana na ne tɔɔrɔ dɛ n tɛ kuma caman fɛ. O kuma e bɛna n bugɔ wa? N'i ye bugɔliku kɛ n b'a sama i kun. Wa Sita n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna bi f'i e fana k'a faamuya mɔgɔninfin i bɛ se ko la i b'i tɔtɔ cɛ jisuma dɔɔni kɛ i koliji la wa nin tɛ yan nin bɛ to yan a bɛ to yan bi a bɛ to yan sini
an fila de bɛ so in kɔnɔ yan ni nana ka fara an kan yɛrɛ u ma balimaya de ma se yan Bamako ka bon dɛ n b'o de f'i ɲɛna n lamɛn Bamako ka bon dɛ nka a y'a pan du caman kunna k'i ɲɛsin i ka du ma wa yan ne de bɛ yan ne sago de bɛ kɛ yan ne de cɛ ye sokɔnɔna in na dɛ n t'a dɔn n'i y'a faamu nin bɛ to yan bi a bɛ to yan sini ayiwa n'o ma bɛn ma e de bɛ taa e m'a fɔ k'a bɛ to yan e y'i ta fɔ ne ye n ta fɔ ni Fakɔ bɛ to yan ou ni Fakɔ tɛ to yan an bɛ n'o ye e b'i ka dutigiya de fɔ ne ɲɛna hali e ka tafe siri o ma fisa e ka kurusi don yan e b'o de fɔ ne ye jɔyɔrɔ dɔ de b'e la du in kɔnɔ yan dɔn Fakɔ kana jɔrɔ i bɛ to yan y'a mɛn Fakɔ n bɛ kuma kelen f'i ye n'i k'i ka saki don da in fɛ i b'a bɔ ni finɛtiri ye n b'o kelen kɔni n tɛ dɔwɛrɛ dɔn dɛ n b'o dɔn e ka saki ne ye cɛ e ka taga don yan fɛ ni nin ye cɛ de ye ne bolo i bɛn'o fɔ n ye don o don dusukasi don o don problème et pourtant ne ka plan a tɛ ka réussir dɛ parce que la a bɛ k'i insister ko fo Fakɔ ka to yan ni Fakɔ dun tora yan ne b'a dɔn cɔ ne ka furu tɛna se ka sa ne dun y'a fɔ ni n ka mɔgɔ ɲɛna ko furu in bɛ sa a tɛ mɛn Fakɔ tɛ to yan ni Fakɔ tora yan o kɔrɔ ko bɛ ye nkalon ye ne dalen don n yɛrɛ la ko tori bɛ kasi a bɛrɛmaji de la o tɛ jikalaman ko ye dɛ b'a bilen ka sigi nin tɛgɛ ye walayi ɲɛ min y'a natɔ ye o ɲɛ kelen b'a segintɔ ye muso wɛrɛ wa ne sitan an tɛ bɔ fa la an tɛ bɔ ba la a fa sara a ba sara k'i bɛ nin nin da ne kan o balima juru janya o tɛ kɛ ne baara ye kɔsɔ Allah ko n'i tɛ wara dɔn i b'a ta a kuma de ni ne nabali en kɔrɔmuso fɛ yen a ko k'a balima tɛ n ye ne fa sara ne Fakɔ ba sara ne jigi ye cɛkɔrɔba kelen mun ye n'a n'a ka musokɔrɔba olu ye ne bila ka n'u denmuso fɛ yen o bɛ k'a bilen k'a da ne tɛgɛ su o su bɛ ja kabiri wulada fɛ i b'a dɔn hakilima bɛɛ ye kulu kuncamana dɔ fɔ a ye su bɛ taa min sɔrɔ a ɲɛ a t'o dɔn nka a bɔra ka min to a kɔ a b'a dɔn o ye fɛn min ye ne b'a dɔn nin ko laban bɛ kɛ cogo min na jɔn tɛ sini dɔn nka kojugukɛla b'a dɔn n'a m'a bila a laban ye laban kojuguya ye ne b'a kɛ cogo di ni n bɔra yan n ye n bangebaaw kan sɔsɔ ni n tora yan sitan ka furu bɛ sa a cɛ kɔni bɛ to a yɛrɛ kɔni tɛ to i yɛrɛ nakun ye mɔgɔ min ye n'i jigi b'o kan n'o ko i tɛ to jigi bɛ misɛnya hadamaden jigintan i baloli ye maɲumanko ye wa i tɛ balo yɛrɛ jɛgɛ jigi ye baji ye kɔnɔ jigi ye yiri ye kungo sogo jigi ye kungo ye jigi jumɛn minɛ la bi duguba kɔnɔ yan ni sitan tɛ nka n'o y'i kɔ don ne la a fɔra ko jigi tɛ ne la ne Fakɔ sɛgɛnna ne ɲanina hali ne ka sa bi o ka fisa ni balo ye ne bolo